Aw ni ce aw ni yantuma a y'aw bisimila DMS TV sanfɛ foli an ta n'u b'an kanubagaw n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bi alamisa ye avril kalo tile 2 san 2026 aw ka don kibaru ni o wagati selen sani an da se an ka bi kunnafonibaw ma ni ka olu dɔw tulo kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanina carila ni k'aw kilinaw di hakilina juru la wali kɔfɛ bi kunnafonibaw minnu b'an bolo ni ka olu dɔw tulo kan dɔw bɛ tali kɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min an ka lakana tigilamɔgɔw olu kɔni cɛsirilen don ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ min an Mali jamana kɔnɔdenw n'an bololafɛ k'an ka lakana sabati o fɛnɛ tɛmɛnen kɔfɛ lakana tigilamɔgɔw cɛsirimɛ min yɛrɛ kɔni ye jamana ka sɔrɔ ko fɛnɛ ye k'o yɛrɛ kɔni lafasa o ko hukumu de la ko dugu tɛmɛnenw na ko min yɛrɛ kɔni ye Torokɔrɔbugu commissariat de police mɔgɔw ni o bɛ an ka Bamakɔ arrondissement 4nan yɛrɛ kɔni na a kɔni yirala k'a fɔ ko don tɛmɛnenw la k'olu ye opération belebeleba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ opération min kɔnɔna na u sera ka réseau dɔ yɛrɛ kɔni ci réseau maa minnu ka baara yɛrɛ kɔni kun bɛnnen don kolon dilanni ma an ka Mali jamana kɔnɔ na kɔni yirala k'a fɔ ko ni réseau man kan baarakolon yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni ka tiɲɛni min don an ka jamana yɛrɛ kɔni ka sɔrɔ yɛrɛ kɔni kunna k'o bɛ sefa wari miliyɔn caman yɛrɛ kɔni bɔ ko arabajan tɛmɛnen marisi kalo tile 26 san 2026 o kɔni kɛra don ye Yatela mara kɔnɔna na ni nin yɛrɛ kɔni bɛ Kayi région yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na don min yɛrɛ kɔni tɛ bɔ Yatela sigibaa maaw si yɛrɛ kɔni kɔnɔ ka da kan don kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna ko kansinamusoma 2 yɛrɛ kɔni ka fɔɲɔgɔnkɔ yɛrɛ kɔni nana kɛ sababu ye ni kansinamuso kelen yɛrɛ kɔni taara essence kɛ kansinamuso tɔ kelen dɔ yɛrɛ kɔni kan ne ka alimɛti minɛ k'a bila la wali min kɛra sababu ye ne ka o maa kofɔlen yɛrɛ kɔni bɔnɛ ani nasatugu jugu yɛrɛ kɔni na wagati min na i n'a fɔ ko bi min an ka Mali autorité olu kɔni cɛsirimɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa min yɛrɛ kɔni lakana o ka se ka sabati an ka Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen la o ko hukumu de la walasa Kayi région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min ye Kayi sigibaa maaw n'u bololafɛ olu ka lakana ka se ka sabati min yɛrɛ kɔni Kayi région gouverneur ni o ye général de brigade Musa Sumare yɛrɛ kɔni ale ye décision yɛrɛ kɔni ta tɛnɛ tɛmɛnen marisi kalo tile 30 san 2026 décision min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni général de brigade Musa Sumare ale b'a da Kayi région sigibaa baw bɛɛ lajɛlen kulo kan k'a fɔ ko couvre-feu min yɛrɛ kɔni kun bɛ nin région kofɔlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'a kuntagala na janya ka tile 30 wɛrɛ yɛrɛ kɔni fara kan ko in bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛ kun de walasa min ye Kayi sigibaa maaw n'u bololafɛ olu ka lakana ka se ka sabati région in fantan naani bɛɛ lajɛlen na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Sénégal jamana kɔnɔna na Sénégal autorité mɔgɔw yɛrɛ kɔni bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ min yɛrɛ kɔni cɛ ni cɛ ka ɲɔgɔn kanu ale ni muso yɛrɛ kɔni ka ɲɔgɔn kanu ka dankari o ko in na ni jamana kofɔlen in kɔnɔna na o ko hukumu de la tɛnɛ tɛmɛnen marisi kalo tile 30 san 2026 Sénégal ka maaw kun ye loi min yɛrɛ kɔni voté ni o loi in yɛrɛ kɔni kun bɛ cɛ ni cɛ ka ɲɔgɔn kanu ni muso ka ɲɔgɔn kanu yɛrɛ kɔni kan min yɛrɛ kɔni ye Sénégal jamana ɲɛmɛ ni o ye Bassirou Diomaye Faye yɛrɛ kɔni ale ni loi kofɔlen yɛrɛ kɔni promulgué o b'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye Sénégal jamana kɔnɔna na cɛ ni cɛ ka ɲɔgɔn kanu ale ni muso yɛrɛ kɔni ka ɲɔgɔn kanu ko dɔ yɛrɛ kɔni farala o peine ka jamana kofɔlen in kɔnɔna na ko in bɛɛ lajɛlen kɛ kun de walasa ni walejugu in yɛrɛ kɔni ka dabila ni jamana in kɔnɔna na ni Espagne policiers yɛrɛ kɔni don tɛmɛnenw la olu kɔni bɔra ne ka laseli kɛ k'a yira k'a fɔ k'u ka sɛgɛsɛgɛli baara dɔw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'u taara bɔ dingɛba dɔ yɛrɛ kɔni kalama dingɛ min yɛrɛ kɔni bɛ dugukolo yɛrɛ de kɔni jukɔrɔ dingɛ in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na maa dɔw yɛrɛ de kɔni ka baara bɛnnen don jumɛn ma min yɛrɛ kɔni ye ɲɛnaminimafɛn ka bɔ ni o ye Maroc jamana kɔnɔna na ni ka taa n'a ye fo Espagne wa a kɔni yirala k'a fɔ ko maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ taa ni nin ɲɛnaminimafɛn nin ye ka bɔ Maroc fo Espagne yɛrɛ kɔni ko maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ Espagne ale ni Europe jamanaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fourni ɲɛnaminimafɛn yɛrɛ kɔni na bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni kunnafoniba nin de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala bi don kibaru kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni an ka lakana tigilamɔgɔw ye halisa olu ka pétition baw yɛrɛ kɔni boli forodikɛbaa mani yɛrɛ kɔni ka walasa min yɛrɛ kɔni jamana ka sɔrɔ k'u ye ka se ka o lakana ni k'o lafasa ni manu yɛrɛ kɔni ka baara jugu kɔlɔlɔw ma ko don tɛmɛnenw na min yɛrɛ kɔni ye Torokɔrɔbugu commissariat de police maaw ye ni o bɛ an ka Bamakɔ arrondissement 4nan yɛrɛ kɔni na k'olu yɛrɛ kɔni sera ka dimi juguba yɛrɛ de kɔni don réseau maaw dɔw la ni bolo dali ni réseau manu kan ni bisiya bɛ kɛ ni réseau manu yɛrɛ kɔni na k'a fɔ k'olu ka baara yɛrɛ kɔni bɛnnen don vignette kolon yɛrɛ de kɔni dilanni ma an ka jamana kɔnɔna na ni ka o feere ko ni réseau manu yɛrɛ kɔni ka baara yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u ye tɔɲɔ min yɛrɛ kɔni don an ka jamana ka sɔrɔ ko yɛrɛ kɔnɔna na k'o ka ca ni sefa wari miliyɔn 100 yɛrɛ kɔni ye ko ni réseau kofɔlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na maa 3 yɛrɛ de kɔni bɛ yen o maa 3 nin yɛrɛ kɔni na kelen ye moto taxi bolila ye dɔ fana yɛrɛ kɔni kun b'a la o kun ye maa dɔ yɛrɛ kɔni min kun lakodɔnnen don an ka Mali lakana tigilamɔgɔw yɛrɛ kɔni fɛ kosɛbɛ ka d'a kan nin tɛ ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni siɲɛ fɔlɔ ye ani jamana ka fanga yɛrɛ kɔni ka kan ɲɔgɔn na ko maa 3 nan o kɔni kun ye coursier dɔ yɛrɛ de kɔni a kɔni yirala k'a fɔ
ko ni réseau in kɔnɔna na ko ni maa saba nin de kun b'u ka baara jugu nin yɛrɛ kɔni kɛ ni fiɲɛti kolo dilanni an ka jamana kɔnɔna na ko ɲani Torokɔrɔbugu commissariat de police mɔgɔ kɔni opération yɛrɛ kɔni daminɛ o y'a sɔrɔ o ye renseignement kɛrɛnkɛrɛnnenw yɛrɛ de kɔni sɔrɔ o de kɔfɛ u sɔrɔla ka ni opération belebeleba in yɛrɛ kɔni daminɛ ni ka sɛgɛsɛgɛli baaraw kɛ min ye commissaire divisionnaire Modibo Tarawele yɛrɛ kɔni a kɔni yirala k'a fɔ ko ni dossier in ɲɛmaa yɛrɛ kɔni kun bɛ ale de bolo wa ko in yɛrɛ kɔni kɛra cogo min ani maa min yɛrɛ kɔni kun b'o ka baara in yɛrɛ kɔni kɛ cogo min yɛrɛ kɔni ni commissaire kofɔlen ye a bɛ dasi o mani ka walawala kosɛbɛ commissaire Modibo Tarawele ka kumaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko ni opération yɛrɛ kɔni kɔnɔna na olu y'u boloda ni maa min yɛrɛ kɔni ka station service dɔ yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ko walasa olu k'u boloda ni maa saba ninnu kan Badalabugu quartier yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'olu kelen ni ka ni maa yɛrɛ kɔni lajɔ u ye wolomali kɛ ni maa yɛrɛ kɔni kunna wolomali min yɛrɛ kɔni senfɛ o taara bɔ fɛnba dɔw kan ko wolomali yɛrɛ kɔni senfɛ olu bɔra fɛn minnu yɛrɛ kɔni ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la o ye vignette dɔw yɛrɛ kɔni ye vignette minnu yɛrɛ kɔni tɛ an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni ta ye ko kabini o yɛrɛ kɔni kɛra bisiya bɛ kɛ k'a fɔ ko maa min yɛrɛ kɔni réseau in ɲɛmaa yɛrɛ kɔni k'u y'u boloda ale kan ale ni a ka complice fila ninnu teliya yɛrɛ kɔni na ko 16 min yɛrɛ kɔni kɛlen filɛ nin ye Torokɔrɔbugu commissariat de police mɔgɔw yɛrɛ kɔni fɛ o 16 yɛrɛ kɔni senfɛ u y'a faamu k'a fɔ ko maa nin yɛrɛ kɔni ka fraude barika bonyana kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔna na ko nin wale jugukɛla nin yɛrɛ kɔni ko wagati min o ye minɛ vignette minnu kun b'u bolo o ye bolimafɛn suguya bɛɛ vignette yɛrɛ kɔni vignette min kun bɛ maa nin bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la o de ye vignette min yɛrɛ kɔni ye 40,000 ani 40,000 yɛrɛ kɔni ko o vignette pièce 600 de kun bɛ ninnu bolo ko 2,000 ni 600 vignette o kɔni vignette pièce 500 kun bɛ maa ninnu bolo ko vignette minnu yɛrɛ kɔni ye 57,990 ni 960 yɛrɛ kɔni ye ko o pièce 100 yɛrɛ de kɔni sɔrɔla maa ninnu bolo vignette min ye 23,3 ni 770 yɛrɛ kɔni o pièce 100 fɛnɛ kun bɛ maa ninnu bolo fo ka taa se 60 ni 400 vignette o fɛnɛ pièce 100 yɛrɛ kɔni kun bɛ maa ninnu bolo a kɔni yirala k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni Torokɔrɔbugu commissariat de police mɔgɔw kɔni opération yɛrɛ kɔni k'u y'u boloda ni fɛnba nin yɛrɛ de kɔni kan ni ye commissaire divisionnaire Modibo Tarawele ni ale yɛrɛ de kɔni kun ye dossier in yɛrɛ kɔni ɲɛmaa ye ale kɔni ka kumaw kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko nin maa nin yɛrɛ kɔni tiɲɛni min don état kun k'o tɛ tɛmɛ sefa wari miliyɔn dɔɔni yɛrɛ kɔni kan a kɔni yirala k'a fɔ ko maa nin yɛrɛ kɔni 16 min yɛrɛ kɔni kɛ ni opération yɛrɛ kɔni senfɛ ko 16 yɛrɛ kɔni n'a kun feereli yɛrɛ kɔni kɛra jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a fɛn yɛrɛ kɔni wari yɛrɛ kɔni kun bɛ sefa wari miliyɔn 100 ani kɔ bonya kɔ de bɔ a kɔni yirala k'a fɔ ko ni opération yɛrɛ kɔni kɔnɔna na n'i y'a ye an ka lakana tigilamɔgɔw yɛrɛ kɔni sebaya sɔrɔ ko yɛrɛ kɔni dabɔra collaboration yɛrɛ de kɔni tɛmɛnen la jamana kɔnɔdenw ale ni lakana tigilamɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛla la commissaire divisionnaire Modibo Tarawele ka kumaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a kɔni y'a yira k'a fɔ k'a bɛ cikan gɛlɛnmanba kɛ ne ka ɲɛsin jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ma k'ale b'a laɲini Mali jamana kɔnɔdenw fɛ halisa an ka continuer collaboration tɛmɛni na ani an ka lakana tigilamɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ i n'a fɔ an bɛ deli k'a kɛ cogo min yɛrɛ kɔni na ko min yɛrɛ kɔni ye vignette yɛrɛ kɔni ale jɔdaba yɛrɛ kɔni bɛ an ka jamana ka sɔrɔko la ko yɛrɛ de kɔni na jamana kɔnɔden ɲuman kelen kelenna bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kan ka ni maa ninnu yɛrɛ kɔni dénoncer minnu yɛrɛ kɔni bɛ nin fraude kɛ ka da kan u ka fraude yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u bɛ tɔɲɔba yɛrɛ de kɔni don jamana yɛrɛ kɔni ka sɔrɔ yɛrɛ kɔni kunna ko yɛrɛ de kɔni n'a ka kan jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ka to ka ni maa ninnu dénoncer opération yɛrɛ kɔni b'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni an ka police nationale mɔgɔ yɛrɛ kɔni k'olu cɛsirilen don wa u bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ min yɛrɛ kɔni an ka jamana ka sɔrɔko ye k'o lakana ni fraude kɛbaa maa ninnu ka kow kɔlɔlɔ ma ko yɛrɛ de kɔni na min an ka Mali autorité u bɛ ka welemada kɛ Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ma k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'an bɛ vignette minnu yɛrɛ kɔni san k'u sɛgɛsɛgɛ kosɛbɛ k'u jateminɛ ko ɲuman u bɛ hakililajigi yɛrɛ kɔni kɛ ko min yɛrɛ kɔni ye vignette yɛrɛ kɔni sɔrɔli ye jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'o bɛ sɔrɔ yɔrɔ minnu na o dɔnnen don jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na ko yɛrɛ de kɔni na maa o maa e kɔni bɛ taa vignette yɛrɛ kɔni san ka sɔrɔ i m'a san a san yɔrɔ yɛrɛ kɔni na k'i k'a dɔn k'a fɔ k'i bɛ ka baara min kɛ k'a bɛ tilenbaliya yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko wa réseau criminel minnu bɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na k'i bɛ ka olu yɛrɛ kɔni dɛmɛ u ka baara jugu nin yɛrɛ kɔni na ni wari yɛrɛ kɔni donnen o kun o yɛrɛ de kɔni na ko vignette yɛrɛ kɔni kan ka san yɔrɔ min bɛɛ lajɛlen b'a dɔn jamana kɔnɔna na k'a laɲini don bɛɛ fɛ an ka taa vignette yɛrɛ kɔni san wa n'an ye vignette yɛrɛ kɔni san an ka vignette yɛrɛ kɔni jateminɛ ko ɲuman ko marisi kalo tile 26 tɛmɛnen san 2026 Yatela localité ni nin yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni ni Sajola tɛ tɛmɛ kilomètre 25 yɛrɛ kɔni kan ni yɔrɔ in yɛrɛ kɔni bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kayi région yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na kɔni yala k'a fɔ ko nin don kofɔlen yɛrɛ kɔni na ko walijuguba dɔ yɛrɛ kɔni kɛra Yatela localité yɛrɛ kɔni na ko dalamankan dɔ yɛrɛ kɔni kɔfɛ ko muso dɔ ale kɔni ye a dabɔ a kama ni ka essence yɛrɛ kɔni bɔ a kansinamuso yɛrɛ kɔni kan ni ka tasuma mɛnɛ ka bila o la ka sɔrɔ ka muso in yɛrɛ kɔni ɲɛnɛman jeni ko tasuma mɛnɛna ni ka bila muso min yɛrɛ
kɔnɔna hali jogina jogitogo jugu yɛrɛ kɔnɔna ko tile 2 dimini a dusukasi yɛrɛ kɔni kɔfɛ muso min yɛrɛ kɔni jenina ale yɛrɛ kɔni fatura ko wale yɛrɛ kɔni kɔfɛ sɛgɛsɛgɛli baara teliman dɔ yɛrɛ kɔni kɛra sɛgɛsɛgɛli baara teliman min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni muso min ye tasuma yɛrɛ kɔni mɛnɛ ni ka bila a kan sinamuso la bolo dara o yɛrɛ kɔni kan ni k'a datugu kaso la ko wa muso yɛrɛ kɔni bɛ ka accusé fɛn min na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi o de ye k'a kɔni y'a dabɔ a kama ni ka maa dɔ yɛrɛ kɔni faga ko arabajan tɛmɛnen marisi kalo tile 26 san 2026 o kɔni kɛra don ye yatela sigiba maaw yɛrɛ kɔni bolo don min yɛrɛ kɔni tɛ bɔ ni maa ninnu kɔnɔ bilen ko nin don kofɔlen yɛrɛ kɔni na wale juguba dɔ yɛrɛ kɔni kɛra du dɔ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na wale min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni k'a yira bɛɛ lajɛlen la k'a fɔ ko dalamaka ale ni dusubɔba yɛrɛ kɔni ko bɛ se ka na ni wale juguba yɛrɛ de kɔni an ka duw kɔnɔna na wale jugu yɛrɛ kɔni kɔfɛ sɛgɛsɛgɛli baara minnu yɛrɛ kɔni kɛra o sɛgɛsɛgɛli baara yɛrɛ kɔni na jaabi minnu yɛrɛ kɔni bɔra o kɔni y'a yira k'a fɔ ko in bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni daminɛna ni dalamaka dɔ de muso 2 ni ɲɔgɔn cɛ la ni olu kɔni ye kansinamusomaw ye ko muso 2 ni yɛrɛ kɔni furulen don cɛ 2 yɛrɛ de kɔni ma cɛ 2 ni bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ fani ba la ko fɔ ɲɔgɔn yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni jenina ni tasuma ye k'ale yɛrɛ kɔni ye nin jugumanba caman yɛrɛ kɔni fɔ ni ka ɲɛsin a kansinamuso dɔ in ma ko kansinamuso min yɛrɛ kɔni nina nin togo jugu yɛrɛ kɔni na ko ale maloyara wa a dusu yɛrɛ kɔni bɔra dusubɔ togo jugu yɛrɛ kɔni na o yɛrɛ de kɔni senfɛ miirina jugu yɛrɛ kɔni jiginna ni muso in kɔnɔna na f'a sɔrɔla ka na ni wale jugu in kɛ ni ka ɲɛsin a kansinamuso tɔ kelen ma ko dimi fanga bonyali yɛrɛ kɔni senfɛ muso min yɛrɛ kɔni nina ale fɛnɛ ala minɛ ne ka taa esansi ale ni birike yɛrɛ kɔni ta a bɔlen esansi ni birike ta yɔrɔ kɔni na muso kɔfɔlen yɛrɛ kɔni seginna a nana bali a kansinamuso dɔ in yɛrɛ kɔni na gabugu kɔnɔna na kabini a bala a kansinamuso in yɛrɛ kɔnɔ na esansi min yɛrɛ kɔni tun bɛ muso in bolo ala minɛ ne ka esansi in yɛrɛ kɔni kɛ a kansinamuso kan esansi kɛlen kansinamuso in k'a sɔrɔ la ka birike yɛrɛ kɔni minɛ ne ka o fili kansinamuso kan wali min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ne ka tasuma yɛrɛ kɔni minɛ teliya yɛrɛ kɔnɔna ni kansinamuso kɔfɔlen in na ko seconde damadɔni yɛrɛ kɔni kɔnɔna na muso in yɛrɛ kɔni tasuma nana ale fan bɛɛ yɛrɛ kɔni minɛ ko a ko in yɛrɛ kɔni tun bɛ kɛ wagati min na muso in kelen yɛrɛ de kɔni tun bɛ gabugu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko wagati muso in yɛrɛ kɔni bɛ kule la ni a bɛ ka jeni yɛrɛ kɔni kansinamuso min ye esansi yɛrɛ kɔni bɔ a kan ni ka tasuma minɛ ka bila a la o kɔni b'o la joona ni ka bɔ du yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko tasuma mɛnɛna ni ka bila kansinamuso min yɛrɛ kɔnɔna ale kulekan ale ni tasuma sisi min yɛrɛ kɔni bɛ ka bɔ du in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o kɛra sababu ye ni k'u ka du sigiɲɔgɔn ale ni tɛmɛsennaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni wele n'olu bolila ka na du in kɔnɔna na hali n'a sɔrɔ maaw yɛrɛ kɔni bolila teliya yɛrɛ kɔnɔna ni ka fɛɛrɛ latigɛ ka muso in yɛrɛ kɔni ka tasuma yɛrɛ kɔni faga o n'a taw ta wagati min tasuma in yɛrɛ kɔni bɛ faga o y'a sɔrɔ muso in yɛrɛ kɔni fari fantan naani bɛɛ lajɛlen jenina ka ban ko muso in yɛrɛ kɔni taara teliya la ni ka taa n'a ye kurukoto dɔgɔtɔrɔso urgence yɛrɛ kɔnɔna ni o yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ yatela commune rurale de kɔnɔna na ko nka muso in yɛrɛ kɔni selen kurukoto dɔgɔtɔrɔso urgence yɛrɛ kɔnɔna urgence maaw yɛrɛ kɔni fɛnɛ y'a transféré ni k'a bila ka taa kayi dɔgɔtɔrɔsoba yɛrɛ kɔnɔna ka d'a kan olu kɔni y'a ye k'a fɔ ko muso in yɛrɛ kɔni jenina jenicogo jugu min yɛrɛ kɔnɔna ko minɛnw yɛrɛ kɔni tɛ olu bolo u bɛ se ka muso in furakɛ ni min ye o de la olu teliya joona ni ka muso in yɛrɛ kɔni transféré ka taa n'a ye kayi dɔgɔtɔrɔsoba la ko tile 2 dimi ale ni a dusukasi yɛrɛ kɔni kɔfɛ muso min yɛrɛ kɔni jenina a kansinamuso fɛ k'ale yɛrɛ kɔni fatura juma tɛmɛnen marisi kalo tile 28 san 2026 sɔgɔmadafɛla nɛgɛ kaɲɛ 8 wagati ko kabini don min na wale jugu in yɛrɛ kɔni kɛra min yɛrɛ kɔni ye sajola commissaire de police maaw ye ni o commissaire de police ɲɛmaya yɛrɛ kɔni bɛ yen commissaire principal Ibrahima Abdina Gindo yɛrɛ de kɔni bolo kunnafoniya yɛrɛ kɔni taara se ale ka commissariat yɛrɛ kɔni na kabini commissaire yɛrɛ kɔni bɔra nin ko in yɛrɛ kɔni kalama a ye sɛgɛsɛgɛli baara yɛrɛ kɔni daminɛ teliya yɛrɛ kɔni na sɛgɛsɛgɛli baara in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na commissaire n'a ka cɛ dɔw ka priorité yɛrɛ kɔni tun ye min ye o de ko kansinamuso min yɛrɛ kɔni ye tasuma mɛnɛ a kansinamuso tɔɲɔgɔn na ka fɛɛrɛ latigɛ ne ka bolo la o kansinamuso in yɛrɛ kɔni ka d'a kan maa kofɔlen yɛrɛ kɔni kun bolilen don min yɛrɛ kɔni ye sajola commissaire de police ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ale ye cikan gɛlɛn yɛrɛ kɔni di a ka brigade de recherche ma wa ni o ɲɛmɔgɔya bɛ yen commissaire de police Amadou Sekou Fɔnba yɛrɛ de kɔni bolo o wale yɛrɛ kɔni kɔfɛ min yɛrɛ kɔni brigade de recherche yɛrɛ kɔni olu fɛnɛ u ka cɛdenw yɛrɛ kɔni wuli walasa ka se ka muso in yɛrɛ kɔni ɲinini daminɛ teliya la brigade de recherche maaw ye sɛgɛsɛgɛli baara min yɛrɛ kɔni kɛ o sɛgɛsɛgɛli baara yɛrɛ kɔni kɔnɔna na brigade de recherche maaw taara dugu ni dugu yɛrɛ de kɔnɔna fo kɔfɛ u taar'u bolo da muso kofɔlen yɛrɛ kɔni ka bangu da quartier de kɔnɔna ni nin yɔrɔ kofɔlen bɛ Kayi région kɔnɔna na ko bolo dalen muso kofɔlen yɛrɛ kɔni ka haminɛna joona ni ka taa n'a ye sajola commissaire de police la wa taalen commissaire de police yɛrɛ kɔnɔna muso in yɛrɛ kɔni ma ban kow yɛrɛ kɔni ma a y'a yira k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ kɔnɔna ko kuma min yɛrɛ kɔni bɛ k'a fɔ ko in kɛra ten wa ale de tasuma yɛrɛ kɔni
kɔni mɛnɛ k'a bila a kansinamuso la ko marisi kalo tile 30 tɛmɛnen san 2026 muso kofɔlen yɛrɛ kɔni taara Kayi tribunal de grande instance kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni ɲɛma kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni sɔrɔla ka mandali dépôt yɛrɛ kɔni da nin ma kofɔlen kan ni ka taa datugu kaso la wa ka nin datuguli ko yɛrɛ kɔni a bɛ ka accusé fɛn min na o de ye k'a y'a dabɔ a kama ni ka maa dɔ yɛrɛ kɔni faga ko wa ɲɛna ka nin ma kofɔlen faga kun y'a ko bɛɛ labɛn ka ban k'an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi halisa sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni bɛ sen na walasa dalamanga suga min yɛrɛ kɔni tɛmɛna ni maa fila ni ɲɔgɔn cɛ ale ni ko min yɛrɛ kɔni kɛra fo kana kɛ sababu ye ko maa dɔ yɛrɛ kɔni bɛ tasuma mɛnɛ ni ka bila i maa ɲɔgɔn na ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka olu dɔn Kayi police national directeur régional ni o ye Tapa Uri Jalo ye ale kɔni bɛ foliba kɛ ni ka se Sajola commissariat de police cɛdenw yɛrɛ kɔni ma u ka cɛsiralen n'u ka baara kɛ kɔnɔna na ni opération in senfɛ wa a bɛ tila ka welemada kɛ ni ka ɲɛsin Kayi sigibaa maaw yɛrɛ kɔni ma k'alisa u k'u hakili to u yɛrɛ la u k'u ka jateminɛw yɛrɛ kɔni caya ko wa ale b'a laɲini u fɛ halisa u ka continuer ni ka collaboration yɛrɛ kɔni tɛmɛ o lakana tigilamɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ la an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi muso kofɔlen ale kɔni datugu bɛ kaso la k'a ka kiiritigɛ dɔ yɛrɛ kɔni kɔnɔ ka d'a kan sɛgɛsɛgɛli baaraw bɛ sen na halisa ni yɔrɔ in yɛrɛ kɔni an bɛ ladilikan gɛlɛn yɛrɛ kɔni di an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ma k'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye dimi juguba yɛrɛ kɔni ko nafa foyi yɛrɛ kɔni tɛ a la maa yɛrɛ kɔni dusu mana bɔ cogo o cogo wale jugu dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ i man kan tɛ k'o ta ni k'i maa ɲɔgɔn yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa Senegal jamana kɔnɔna na i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni b'a kalama cogo min kabini wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔ min yɛrɛ kɔni ye Senegal autorité maaw ye olu bɛ ka fɛɛrɛ latigɛ min yɛrɛ kɔni ye cɛ ni cɛ ka ɲɔgɔn kanu ale ni muso yɛrɛ kɔni ka ɲɔgɔn kanu ka dankari o wale yɛrɛ kɔnɔ na Senegal jamana kɔnɔ na o ko hukumu de la Senegal maaw yɛrɛ kɔni kun bɛ ka sariya kuraw sigi sen kan sariya min yɛrɛ kɔni kɔnɔ na ni e maa o maa yɛrɛ kɔni minɛna ni wale jugu in kɛla jamana kofɔlen kɔnɔna na peine min yɛrɛ kɔni kun bɛ wagati tɛmɛnenw na ka peine yɛrɛ kɔni doublé a kɔni yɛrɛ k'a fɔ ko hukumu de la don tɛmɛnenw na min yɛrɛ kɔni ye Senegal jamana ɲɛmɛ ni o ye Basiru Diomaye Faye ye ko ale kɔni ni sariya kura yɛrɛ kɔni promulgué ni a labaarali bɛna daminɛ Senegal jamana kɔnɔ na bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi tarata tɛmɛnen marisi kalo tile 31 san 2026 de ni kunnafoniya yɛrɛ kɔni laseli kɛra Senegal journal yɛrɛ kɔni na ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni ye cɛ ni cɛ ka ɲɔgɔn kanu walima muso ni muso ka ɲɔgɔn kanu n'olu kɔni ye wale ye Senegal jamana kɔnɔ na min tɛ Senegal jamana kɔnɔden danbe a kɔni yirala k'a fɔ ko ni wale yɛrɛ kɔni pininen don Senegal jamana kɔnɔ na ko ni e maa o maa yɛrɛ kɔni minɛna nin ko in na i kɔni bɛ se ka kaso kɛ kaso min b'a bɔ san 5 la ka taa bila san 10 yɛrɛ kɔnɔ na ko ka sɔrɔ wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔ na Senegal jamana kɔnɔ na n'i kun minɛna nin wale jugu kofɔlen nin yɛrɛ kɔnɔ na i kun bɛ se ka datugu kaso la k'a daminɛ san 1 fo san 5 yɛrɛ kɔnɔ na nka Senegal autorité maaw y'a doublé ni k'a bila san 5 a fo ka taa bila san 10 de la ko Senegal jamana kɔnɔ na e maa o maa yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye cɛ ni cɛ ka ɲɔgɔn kanu ale ni muso yɛrɛ kɔni ka ɲɔgɔn kanu promotion kɛ ni e tali tɛgɛ ma o ko la ni bɔ kɛra kalama k'e y'o wale yɛrɛ kɔni kɛ k'e fɛnɛ bɛ se ka datugu kaso la k'a daminɛ san 3 fo san 7 kaso de la ko e maa o maa yɛrɛ kɔni e y'i cɛsiri cɛ ni cɛ ka ɲɔgɔn kanu walima muso ni muso ka ɲɔgɔn kanu walima i ye ni maa yɛrɛ kɔni dɛmɛ ni wari dilen u ma k'e bɛ se ka ni kaso hakɛya kelen yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛ Senegal jamana kɔnɔna na kabini wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔ na min ye Senegal députéw yɛrɛ kɔni olu kun ye vote yɛrɛ kɔni kɛ ni loi kura yɛrɛ kɔni kan wa kɔni yirala k'a fɔ ko vote in kɔnɔna na ko Senegal ka député kilancɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni votera ko ka nin loi yɛrɛ kɔni adopté jamana in kɔnɔna na marisi kalo tile 11 tɛmɛnen san 2026 n'o wagati yɛrɛ de kɔnɔna na min ye Senegal ka député o ye nin loi kura yɛrɛ kɔni voté o vote yɛrɛ kɔni senfɛ min ye au commissaire des Nations Unies aux droits de l'homme yɛrɛ kɔni ye ni o ye Volker Turk yɛrɛ kɔni ye ale kɔni ye dénonceli kɛ k'a yira k'a fɔ ko Senegal députéw yɛrɛ kɔni bɛ ka nin loi kura min yɛrɛ kɔni voté u ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko loi yɛrɛ kɔni bɛ adamaden hakɛ yɛrɛ kɔni bafoué ko e maa o maa yɛrɛ kɔni e ni wale jugu in yɛrɛ kɔni kɛ ni denmisɛnnin fitinin dɔ yɛrɛ kɔni min si tɛ san 18 yɛrɛ kɔni bɔ k'i k'a dɔn k'a fɔ ko peine da yɛrɛ kɔni ko bɛ taa ni ka ɲɛsin e ma n'o b'a yira k'a fɔ k'e kɔni bɛ condamné san 10 kaso kɛli la ko fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ loi kura yɛrɛ kɔni kɔnɔna na amandi ko yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ a la ko amandi nin yɛrɛ kɔni b'a daminɛ sefa wari $2 fo ka taa bila sefa wari $10 na o y'a sɔrɔ wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔ ni maa min yɛrɛ kɔni yɛrɛ nin wale jugu na Senegal jamana kɔnɔna na e kun bɛ se ka amandi min yɛrɛ kɔni sara o kun b'a daminɛ 20,000 na ni ka taa bila sefa wari $1,000,000 ani dɔɔni de la Senegal sariya kɔni y'a yira k'a fɔ k'a tɛ dan dɔrɔn ni ka nin maa kofɔlen nin yɛrɛ kɔni kɔnɔna k'e maa o maa yɛrɛ kɔni fɛnɛ ŋaniya juguya yɛrɛ kɔni sababuya la i bɛ taa nin ko in yɛrɛ kɔni nkalon ta k'a da mɔgɔ la ka d'a kan maa dɔ man di ye i kɔni bɛ nkalon da la k'a fɔ ko a kɔni bɛ cɛ ni cɛ ka ɲɔgɔn kanu kɛ walima k'a bɛ muso ni muso yɛrɛ kɔni ka ɲɔgɔn kanu kɛ k'i k'a dɔn k'a fɔ ko sariya fɛnɛ bɛ sanction ta e kama an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Senegal jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna nin décision kura yɛrɛ de kɔni taara Senegal autorité maaw filɛ ni ka décision minnu yɛrɛ kɔni ta o fora kosɛbɛ farafinna jamana caman yɛrɛ kɔni fɛ ka d'a kan farafinna
farafinna kɔnɔna in n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama tugun min ye cɛ ni cɛ ka ɲɔgɔn kanu walima muso ni muso yɛrɛ kɔni ka ɲɔgɔn kanu yɛrɛ kɔni o kɔniyalen don kosɛbɛ o tɛ an tabiyaw yɛrɛ kɔnɔna o de la k'a ye k'a fɔ ko jamana bɛ farafinna jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min ye décision yɛrɛ kɔni ta ka ni maa yɛrɛ kɔni sanctionner sanction jugu yɛrɛ kɔnɔna o kɔni fora kosɛbɛ farafinna jamana maaw yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen fɛ. Don tɛmɛn'o yɛrɛ kɔnɔna min ye Espagne polisiw yɛrɛ kɔni olu ye laseli kɛ k'a yira k'a fɔ k'olu ye réseau belebeleba dɔ ci réseau maa minnu ka baara yɛrɛ kɔni bɛnnen don drogue tali ma ni ka bɔ n'a ye Maroc ka taa n'a ye fo Espagne jamana kɔnɔna na ni dugu jukɔrɔsoba dɔ ye ni dugu jukɔrɔso in yɛrɛ kɔnɔna araye ale ni wagon bɛɛ yɛrɛ kɔni bɛ a kɔnɔna na ko Espagne polisiw yɛrɛ kɔni taara bɔ dugu jukɔrɔso dɔ yɛrɛ kɔni kan ni dingɛba bɛ yen nɔ ni dugu jukɔrɔso in yɛrɛ kɔnɔna maa dɔw yɛrɛ de kɔni ka baara yɛrɛ kɔni bɛnnen don hashish ni o ye ɲɛnaminimafɛn k'o yɛrɛ kɔni bɔ Maroc ni ka taa n'a ye fo Espagne jamana kɔnɔna na wa Espagne ka ministre de l'intérieur yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko san kelen sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ de kɔni kɔfɛ olu kɔni taara bɔ ni dugu jukɔrɔso in kan ko yɔrɔ in kɔni kun bɔlen don mine dɔ yɛrɛ de kɔni fɛ ni dugu jukɔrɔla in yɛrɛ kɔni fɛ maa dɔw yɛrɛ de kɔni kun bɛ yen cannabis résine yɛrɛ kɔni bɔ Maroc jamana na ni k'a di Espagne bɛɛ ma ko a maa yɛrɛ kɔni kun bɛ taa di Europe jamana caman yɛrɛ kɔni ma ni kunnafoniya yɛrɛ kɔni laseli kɛra Espagne ka ministre de l'intérieur de fɛ ko nin dingɛba in yɛrɛ kɔni kun dogon bɛ frigo belebeleba dɔ yɛrɛ de kɔni kɔfɛ ni frigo belebeleba in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni maa ninnu kun kɛmɛ ni k'a dilan cogo dɔ la dilan cogo min yɛrɛ kɔnɔna na mankan fɛn fɛn bɛ kɛ nin dugu jukɔrɔso in na a si tɛ mɛn kɛnɛmana yɛrɛ kɔnɔna ko dingɛ kɔnɔna yɛrɛ kɔni kɔnɔna na niveau ba saba yɛrɛ de kɔni kun bɛ yen nɔ niveau fɔlɔ o ye kɔlɔnba dɔ ye kɔlɔn in min yɛrɛ kɔni bɛ t'i bila dugu jukɔrɔso in na n'i donna o dugu jukɔrɔso nin yɛrɛ kɔnɔna o bɛ t'i bila soba dɔ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na so min yɛrɛ kɔnɔna maa ninnu kun kɛlen don ni ka ɲɛnaminimafɛnw bila yen nɔ ko n'i bɔra o so in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a bɛ t'i bila bɔlɔnbɔlɔnin dɔ kɔnɔna na bɔlɔnbɔlɔnin min yɛrɛ kɔni bɛ taa n'i ye fo Maroc jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko ni réseau man ka dugu jukɔrɔso in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na haraye wagon ale ni tɛmɛsira dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ tɛmɛsira min yɛrɛ kɔni senfɛ maa min yɛrɛ kɔni kun bɛ se ka taa ni ɲɛnaminimafɛnw yɛrɛ kɔni dugu jukɔrɔ yɔrɔ in fɛ ko nin dugu jukɔrɔso in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na maa min yɛrɛ kɔni kun kɛmɛ ni k'a jɔ jɔcogo dɔ yɛrɛ kɔnɔna na fo jɔcogo min yɛrɛ kɔnɔna na mankan fɛn fɛn kun bɛ kɛ so kofɔlen in kɔnɔna na maa si yɛrɛ kɔni kun tɛ mankan in mɛn ni k'i to kɛnɛmana yɛrɛ kɔnɔna ka d'a kan u kun kɛmɛ ni ka minɛn dɔw sigi a la minɛn min b'a to kɔnɔna in mankan tɛ bɔ kɛnɛmana na ko bakurubaya la maa 27 de minɛna ni enquête ko in yɛrɛ kɔni kun kɔrɔ ko wa maa 27 in minɛli yɛrɛ kɔni kɔfɛ ko min yɛrɛ kɔni ye Espagne polisiw ye k'u sera k'u bolo da ɲɛnaminimafɛn tɔn 17 ni dɔ bɔɲan kɔ de kan ko sɛgɛsɛgɛli baara minnu yɛrɛ kɔni kɛra dugu jukɔrɔso in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na sɛgɛsɛgɛli baara in yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni Espagne polisi maaw sera k'u bolo da wari miliyɔn 1 ani dɔ bɔɲan kɔ yɛrɛ kɔni ka hale ni mobili dagabana 17 ko dugu jukɔrɔso in yɛrɛ kɔni wolomali senfɛ u taara u bolo da ni fɛnba ninnu de kan an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Espagne maaw yɛrɛ kɔni bɔlen filɛ nin komi kalama o kɛra dabalibankoba ye maaw yɛrɛ kɔni bolo ka d'a kan bɔ kɛra kalama k'a fɔ ko maa dɔw yɛrɛ kɔni kun ka baara bɛnnen don ka min yɛrɛ kɔni ɲɛnaminimafɛn k'o bɔ Maroc ni ka taa di Espagne ale ni Europe jamana caman yɛrɛ kɔni ma k'a sɔrɔ maa si kun t'a kalama k'u kun kɛmɛ ni ka dugu jukɔrɔsoba dɔ yɛrɛ kɔni la k'u b'u ka baara kɛ dugu jukɔrɔso min kɔnɔna na ka sɔrɔ maa si yɛrɛ kɔni tɛ bɔ o kɔrɔ kalama. Ni ne bɛ dansigi an ka bidu kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kan ni n'a carili ni k'aw hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ ɲɛna ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.